zigiri kene o ye jamu kan yi sigi aw ye lundi o lundi nege kayeta ani shegi wakati la Mali Kunnafoni TV bololo siraw fe ni ye bita kene sigili aw ye mi présenter dogokun aw de muso no balma muso fe Mariam Diallo kene mi kame wole bla jamana zigiri dala bawma mun ye zigiru da kama o bla sira kama o yele ka dine o nyefa ka kila ali maula yere ni sodia o kama nga bi mawle ale fate mo dogole Mali zigiri kota bina kuka netena le présenter aw la nga me kuma di anga mo wole ma aka foli di kata alla jabara kelengele bela jirale mo ko fe ki to ni jamu fene fo anyena assalamu alaikum wa alaikum salam rahmatullah taala wa barakatuh aywa ibisibila nga kene ko nala mashallah foli ga joyi bulu ga taala bi bo alhamdulillah mbi ala fu ka ala bargada sayyida maryam ko fe am soli ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam ko fe amanga sabu mu fu jina no yan fana mbawi ko fe am foli di ankara mo ma ka foli di mali dina nyama bela jelema ka malien be fu mali kono ane mali ko ka munu sogoluno anan wajina munu mi ganfle ka fuye assalamu alaikum wa rahmatullah taala wa barakatuh tabarkala foli era doron kele amasi anga invité ka présenter ngauta bali ama tu anga mawele nga to na jamu fo anyena akada yi to ni jamu fay aywa mashallah abal mage ana udenge ana ga garuke no zikiri dala Mustafa Sidibe alhamdulillah Mustafa wasulunga dene men watina Mustafa Sigilembe bamako mashallah tabarkala aw farane ka mi mega jamu kan la jama do ni jamu kan te ban fiu fa era ka zikiri dala bawo ne reformation d'amener de sisa nga sans plus tarder avec question d'amener zikiri Mustafa bi ame zikiri kenere kani o ye jamu kan ame wele blanga jamana zikiri dala ma anu be masala o be doni fa ina zikiri kan ka doni fa ina u yere ka anu ka bara utaga shugo o langa nyini al folote dore na fola ko zikiri Mustafa repse ga muri fo ayana zikiri kan bon yaro sisa ambe ala fo kala barkada tabarkala ibaro sisa kuma uchara ciano doko akana fo zikiri dala doko o manga fo bon beni ka famudo ma famia kuma la suruma buluma ake fo mogo zikiri dala ne re fe o here de o here de be zikiri ko de ala ko suma baga do bina fogo no wala ko suma dane subhanallah walhamdulillah o mi ka salatu ga ala kiraka la o ta ala ko suma de no be se fuga mogo ke fendo famia mogo be se ka ke ala ko suma baga de mais mogo yere te ke ala ko suma la e quoi ina fo itike ina fo ala yere quoi mais jonjo me nyagono ni ma ala ko suma iti do arjina na fi ciano zikiru ko ka ala barkada ka ala ka nemo fo ka ala ka nemo barkada arama densi se kana nyagono yi tage dongli o yi tage kolashila o yi tage bulungon na o yi take fena ni ma ala barkada iti do arjina na fi ciano donc ola on ye ala barkada ba munu ye on man take dongli la ka di mo ma o tamba de fena ametla ka do fena nge kolashila okay donc faut que mo ka famia ka fo mo ko zikri dala ne refe bashita akan kodugu tabarikala je ogoro mo ala kusuma baga nunu ya ala kusuma baga wi che o to mon bayde chendo ala kusuma baga wa o bien nunu ya ala ko taba wi ala kusuma yaro re chekay donc mo go to mon wuli yere la o de chekay chendo o me angona amel la diga min do ko ma nayin to bayin wula yere la anga jija anga ka abarake bagay anga ke la digili ke bayin mayala donc wala ne refe ake foko zikru dala akan ko jugu bastala kasani zikiri Mustafa ka foy aya yira ka fo ka fima zikiri dala kan ke fierté bade zikiri dala bulu donc aka kuma ba yira na firma zikiri dala koni sentiment de fierté de kan na ila barsabla yi ala kusuma bagari kuma nye chen kada kan zikiri dala ube mogo blasira cheno uba dabi anklo ni soja ba anklo la nyanaje blasira lokon ba kono ube klara mogo dusu la wele tuguni kataka ala ko keli o fanama chere la ni yokuma itala jatse ke fo ni fierté koni na ila mais nam fe ado zikiri Mustafa e ki yera soro ni fierté bara o konala yala mogodo ya kanu do ilawa ajara i yera di wa feno de ipuse ga do ala wa zikiri Mustafa na zikiri da konala chogodi
bon o yɔrɔ la an bɛ se ka min fɔ an b'a ye mɔgɔ dɔw fɛnɛ an ka baara in kɔnɔ dɔw b'a fɔ ko karamɔgɔ t'olu la karamɔgɔ t'i la baara o baara la sitana ye karamɔgɔ de ye mɔgɔ ye baara o baara ye i bɛ mɔgɔ dɔ de yaala ka sɔrɔ ka baara in kanu minɛ ka k'a kɛbaga ye Musafu ye nin baara in kanu ka k'a kɛbaga ye ka to kalandenya de la n ka cɛkɔrɔba fɛ yen Segu n'o ye Seko Lasana Kane ye. Seko Lasana Kane. I y'a faamuya donc o la mɔgɔ i bɛ ni aw bɛ baara la i bɛ toujours baarakɛyɔrɔ la i bɛ mɔgɔ dɔ ye jɔkulu kɔnɔ karisa ka kɛcogo bɛ ja a ka kɛwale bɛ ja e b'a fɛ k'o ladege ka kɛ o ka baarakɛbaga ɲuman dɔ ye donc Musafu ye nin baara ɲuman in bɛɛ sɔrɔ Seko Lasana Kane de fɛ yen n'o ye zikirida ye quoi voilà. O b'a yɛrɛ i ka zikirida kanu walima i y'a sɔrɔ i karamɔgɔ de la kalanyɔrɔ la Segu Seko Lasana Kane ale bolo ayiwa Ala ka nafa ni karamɔgɔ kelen karamɔgɔba nu kelen bɛɛ lajɛlen ni barika ye u ka sama duwawu la an ka kɛta kelen bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la nka zikiri Musafu i ka zikirida daminɛ ni bi cɛ yala i ye sɔn dɔw bɔ walima i ye bɔli dɔw kɛ mun kɛra sababu ye i ka dɔn yɛrɛ kosɛbɛ i kanubagaw fɛ Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma o sɔn dɔ b'i bolo. Bon ne bɛ se k'a fɔ Musafu ye ni a balimakɛ ye album fɔlɔ min kɛ n'o ye Basiri Kureshi ye an ka album fɔlɔ kɛra en 2003 mais mɔgɔ caman ye album in dɔn ni Dabo Mori de ye Dabo Mori Ala kelebanciya Dabo Mori Muhamadu ka di Ala ye ne ni Basiri Kureshi farala ɲɔgɔn kan an ye nin album kɛ 2003 bon o kɔfɛ Musafu kelen nana album kɛ bon Musafu kɛ dɔnkili dɔ da diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka Musafu rekɔni dɔnkili na ka fɔ a vraiment ni dɔnkili in kɔni i tɛna ɲɔgɔnna da tuguni dɔnkili ɲana trop même o kɛra Rasul Muhamadu denmuso fasa de n'o ye Mama Fatimatu Zahara alayhi salamu Ala kɛ kisi nɛɛma jiri Fatima kan. Ala ka jɛ baba mais ni wagati la ka di an ye i k'i kan saba ni o ye fitini i ko minnu bɔra 2003 ni o kɛra sababu ye mɔgɔw y'i kanu ni o ye kosɛbɛ. I mago b'a la an ye min kɛ 2003 de ye bien an bɛ nalen dɔɔni mais 2003 ta in o ye hakili lajigin ka da o ye san 20 ni kɔ ko de ye a ka di an ye i k'i da dɔ la dɔɔni o ka mɛn la dɔɔni. D'accord machallah. Dɔw bi Mamadu fɛ Dabo Mori o ma Mamadu dɔn Dabo Mori o ma kira fɔlɔ dɔn Dabo Mori o ma kira laban dɔn Dabo Mori n'an mɛ Mamadu fɛ Dabo Mori bɛɛ ka sɔli Mamadu kan Dabo Mori danbetigi Mamadu kan a kisitigi Mamadu kan asidi segelen ni dunyana dagatigi daga desa Dabo Mori ala kelebanciya Dabo Mori Mamadu ka di Ala ye. No kai ba to gola fana kui ya rabbi wala ka de wonke amado ba chama hon agli jigina ni so in bora sam gon ko kodo maro ni o bando shila kuma be chaya nga family soro la donc ça fait voilà ni so in aye ni bo ni kera fo 2003 wakati ula mi kera sababu ni ayre dona kosobe nga est ce que so in boli sera ke sababu ka daw yele zigiri Musafu yere akabara konna la bon angelinga ni dawmura album ge ne ni balmaga Basiri Kureshi a kɛra sababu ye ka daw yɛlɛ an ye kosɛbɛ mais c'est la première fois Mali yɛrɛ zikiri sira kan pour que mɔgɔw k'a faamuya Mali yɛrɛ total quoi Mali zikiri sira kan ka studio complet ka misiki organiser bɛɛ k'a la k'a kɛ album ye a fɔlɔ anw de ka nin dɔnkili la quoi waaw donc aw ye révolution nerveux a ko kɔnɔ ba anw fɔlɔ de ye studio kɛ ka misiki complet bɛɛ k'a la ma bɔ k'a yira mɔgɔw la zikiri bɛ se ka da misiki ɲɛnama kan min bɛ se ka silamɛ jeunes ladon ka u ladon kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni ko wɛrɛ ye quoi an y'a kɛ studio yelen na an balimakɛ fɛ yen Barobilenni fɛ yen Alifarika Ture Ala ka hinɛ a la u ka guitare basse fɔla don donc anw de kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye min ye nin kɛ quoi tabarikala n y'a faamuya donc an kɛlen kɔ k'a kɛ a diyara jeunes ye a diyara jeune filles ye a diyara bɛɛ ye quoi a diyara mɔgɔkɔrɔbaw ye donc mɔgɔw nana ye tiɲɛna kira fasa donc a bɛ se ka kɛ
yiritimu ɲanama kan min bɛ se k'a diya mɔgɔw ye quoi. Tabarikala wa hali ni y'a lamɛn bi i t'a miiri k'a fɔ ko ni sanjan dɔnkili don k'a demodera a tɛ demode i ka k'a lamɛn a ka di kulo la i y'a fɔ kuma tɛmɛnen na cogoya min na i y'a fɔ i ye Fatimata Zaharaw fana fasada min fana ye diɲɛ minɛ kosɛbɛ hali o fana kɔfɛ sɔn dɔ fana bɛ min ye diɲɛ minɛ ni o ye Gawusu Lalabi fana fasa ye mais an fɛ ka dɔn Fatimata ye inspiration nana e yɛrɛ la cogo di fɛn dɔ de y'i bila k'a da wa ou bien Fatimata kanu dɔrɔn de y'i bila k'a da. Aja Mariam n'o de fɔ n'i kɛra zikiridala ye i ka RCC kan ka boli Ala kira n'a somɔgɔw ani Ala kira n'a ka sahabaw ani Ala ka walijuba ninnu ani nabi ɲuman tɛmɛnenw ani kira tɛmɛnenw zikiridala ka RCC kan ka boli ninnu de kan ka d'a kan Ala kira balola cogo di Ala kira ka denbaya balola cogo di Ala kira n'a ka sahabaw ye jɛgɛ cogo di bi an ko an ye silamɛ ye mais i ye silamɛya ye mɔgɔ dɔ de la o silamɛya ma bɔ sankolo la dɔrɔn ka tiɲɛ kan i b'a faamuya i ye mɔgɔ dɔ de ko mɛn k'o de ye silamɛya kɛ nin sira in kan donc a diyar'i a ma diya i bɛ t'o de sira in fɛ n'i ma t'o sira in fɛ i bɛ taa ŋɛɲɛ de fɛ o voilà donc an ye silamɛya ko mɛn mɔgɔ minnu tugura lini kɔ ninnu de y'a kɛ nin sira in kan n'o ye an ba Fatima ye cɛw b'o la musow b'o la an ba Fatima Ala kira de den don a ba ye an ba Kadija ye a baw ka ca Musafi y'a sigi k'a miiri Ala kira denmuso kelen de tora dugukolo kan n'o ye Fatima Zaharaw ye sirifuw bɛɛ mamuso don donc Musafi kana se k'a ka zikirida kɛ k'a bila fo a k'a sɔrɔ n fɛnɛ ka se ka dakuruɲɛ fitinin fɔ tanugana ka ɲɛsin Ala kira denmuso ma o y'a sɔrɔ n taara Libreville Gabon donc n dalen to la ye wajulukɛla dɔ ye wajulu kɛ a kumana an ba Fatima ka cɛlasigi cogoyaw kan a ye degun ni sɛgɛn minnu kɛ cɛlasigi cogoyaw kan a n'a ka furu yɛrɛ kɛra degun minnu kɔnɔ wajulukɛla in da ser'o ma vraiment a ye ne kabakoya kosɛbɛ donc n nana n bɔra Gabon 2018 n ye n dɔgɔninw fara ɲɔgɔn kan n y'a juru la n ko bon a ka di ne ye ka dɔnkili da Fatima Zaharaw la a don olu yɛrɛ kabakoyara kosɛbɛ ko mɔgɔ bɛ dɔnkili da Fatima Zaharaw ala a fatura mɔgɔ bɛ dɔnkili la mɔgɔ ɲɛnama de la donc ni a tigi bɛ balo la i ka se ka taa kayiti d'a ma a ka se k'i jansa n ko a ma n ko an bɛna dɔnkili da min na ale de ye ɲɛnama ye ka tɛmɛ mɔgɔ caman ka dugukolo kan donc mais a tɛna dɔn fo dɔnkili dalen kɔfɛ an ye studio kɛ k'a ban depuis an bɛ studio la n balimakɛ ani n burankɛ Baba Simakan ale de y'a studio kɛ a ko n ma ko n burankɛ k'i ye dɔnkili ɲɛnamaba da dɔnkili min bɛna kɛ sababu ye i bɛna repɔni diɲɛ bɛɛ fɛ tiɲɛ don a kɛra ten donc alhamdulillah Fatima an ye sera ka dakuruɲɛ damadɔni min sɔrɔ k'a fɔ Fatima ma o de ye nin ye mais est ce que wagati min na a b'a studio kɛ a tun bɛ e kunna k'a fɔ ko a bɛna se fɔ nin yɔrɔ in na bon non o tun tɛ n kunna a tun tɛ n kunna mun na parce que ne m'a miiri k'a fɔ ko dɔnkili bɛ se ka boli ka se fo nin niveau la o tun tɛ ne kunna mais a kɔni bɛ ne kunna ne ye dɔnkili min da a diyara ne yɛrɛ ye ne kɔni b'a dɔn a bɛ diya mɔgɔ dɔw ye quoi a bɛ diya silamɛw ye silamɛ dɔw ye mais k'a fɔ k'a bɛ boli ka se fo nin niveau la non o tun tɛ ne kunna voilà o tun tɛ ne kunna. O b'a yira k'a fɔ don min na y'a yɛlɛla fierté bonyana. Depuis n y'a ye mɔgɔw bɛ k'an wele ka biyew ci ma jamana ni jamana et puis mɔgɔw bɛ n wele tɔ jamanaw na et puis nana ye an balima diinɛgɛrɛ mɔgɔ nu chrétien mɔgɔ dɔw bɛ n wele ka fɔ a ka d'an ye an n'i ka sigi an kɛ kuma dɔnkili k'a di n ko sisan kɔni c'est fini. Donc a kɛra hali débat interreligieux quoi. Depuis n y'o ye n ko kuma banna sisan kɔni n ka kɔdi yɛlɛla. Tiɲɛ don. Voilà n ka kɔdi yɛlɛla. Mais est ce que i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na sɔn i walima i ka zikirida kɔnɔna la Ala y'o sababu k'i ye i ka se ka mɔgɔ wɛrɛw sama ka na silamɛya diinɛ kɔnɔ walima i ka se ka mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u ka diinɛ minɛ u sɛbɛ la. Oui kosɛbɛ depuis anw ka album fɔlɔ Dawumori album in na mɔgɔw dɔw bɔra diinɛgɛrɛ la ka na don silamɛya la an ka dɔnkili kosɔn. Oh machallah. Walahi. O ye Ala ka sɔnba ye. O n'a ɲɔgɔnna caman mɔgɔ minnu bɔra c'est à dire ka don silamɛya la an ka dɔnkili kosɔn. Mais est ce qu'il y a zikirida daminɛ ni bi cɛ san 20 caman walima a ka ca n'o ye est ce que n'i y'i sigi k'a lajɛ i ka baara daminɛ ni sisan cɛ est ce que a sentiment bɛ na zikiri Musafi la k'a fɔ ne ye baara kɛ est ce que o sentiment bɛ na i la i kun b'a miiri k'a fɔ i ye baara min kɛ bi i kun bɛna se ka nin kɛ walima i bolo tɔ b'i jɛ hali bi voilà bon Musafi tun mago b'a la hali bi Musafi mago b'a la ka fɛn dɔw kɛ bon
ma se olu bɛɛ ma quoi ma se olu bɛɛ ma mais n ye fitinin kɔni kɛ mais toujours musow bɛ duguma de quoi a ma se ka mago b'a la hali bi ka fɛn minnu kɛ ma se k'a bɛɛ sɔrɔ quoi mais a ka di ne ye ka fɛn dɔw fɔ mɔgɔw ka se ka bɔ kunfan na ne silamɛya dɔnkili yɛrɛ yɛrɛ ye quoi i y'a ye nɔ bon mais n wasara ni yɔrɔ dɔw ye mais yɔrɔ dɔw la bon toujours hali bi an bɛ ka fɛn kɛ quoi a nɔgɔyabaga ye Ala ye mais an b'a jigin ye min kɛ kɔni ka se bi ma n'i y'i sigi k'olu lajɛ nimisi wasa bɛ da i la ouais ni ye sigi k'olu lajɛ n bɛ Ala fo n'o ye ka Ala kira barikada n'a ye k'an fa ni baw fo n'a ye parce que munna n b'a ye mɔgɔ caman bɛ yen ka kɔn Musafu nali ɲɛ dɔnkilidala caman ye dɔnkili da Fatima Zahraw la tiɲɛ don a kɛra ma faamuya ka kɔn Musafu kɛ dɔnkili da Lalabi la dɔnkilidala caman fana dɔnkili da Lalabi la mais pourquoi mɔgɔw ye Musafu ka dɔnkili ta k'a layɛlɛ ka taga donc Musafu bɛ se ka waso n'o ye ka nisɔndiya n'a ye k'a fɔ ka tila ka dɔ fara n ka courage kan ka dɔ fara n ka cɛsirijala kan k'a jira donc i bɛ baara min na toujours taa n'a ye quoi awɔ mais ni e a taga lajɛ Mali zigiri okumu kɔnɔna la pour ne pas dire que an bɛ zigiri classique min la o okumu kɔnɔna la i ka genre bi i dɔrɔn de bolo i ka zigiri da genre est-ce que i bɛ ka mɔgɔ wɛrɛw kalan i ta in kɛcogoya la wa kalandenw b'i bolo a kɔnɔna la awɔ kalandenw caman bɛ n bolo kalandenw cɛmanw b'an bolo kalanden musomanw b'an bolo minnu yɛrɛ fɔrilen bɛ bi ka tɛmɛ Musafu kan mais peut-être que mɔgɔw ɲa mɛnna Musafu de la image la dɔrɔn sinon denmisɛnninw b'an bolo yɛrɛ olu bɛ se ka min kɛ kira mankutu ni waliyu mankutu na bi Musafu tɛ se k'o k'a la wa olu labɔlen don u bɛ scène sanfɛ u bɛ scène sanfɛ yɛrɛ u ye baarabaw yɛrɛ kɛ yɛrɛ kosɛbɛ alhamdulillah o ye Ala sɔn belebeleba ye mais est-ce que zigiri Musafu bɛ kungow kɛ i n'a fɔ diinɛ kɔɲɔw fo ka taa se denkuli ninnu ma awɔ Musafu bɛ mɔgɔw ka kungoyaw kɛ Musafu bɛ kɔɲɔ ɲɛnajɛw kɛ Musafu bɛ denkuli ɲɛnajɛw kɛ bon ka se diinɛw ɲɛnajɛ n'a b'an ka jamana in kɔnɔ laada ɲɛnajɛ la kɛrɛnkɛrɛnnen Musafu bɛ se k'o bɛɛ kɛ ma faamuya i bɛ se ka Musafu wele même hali festival kɛnɛ kan ma faamuya Musafu dan ye dɔrɔn a bɛ min dɔn a ka dɔnkili dacogo la Musafu bɛ t'o de kɛ ma faamuya voilà mais est-ce que compte b'i bolo page fo ka taa se i ka réseaux sociaux kan ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'i ka baaraw lasɔrɔ n'u bɛ se k'a sɔrɔ plateforme kan awɔ kosɛbɛ compte YouTube b'an bolo ni mɔgɔw donna n'u ye zikiri Musafu Sidibe a tapé compte YouTube kan u b'an ka dɔnkili ninnu bɛɛ sɔrɔ yen hali fɔlɔfɔlɔ ta ninnu hali fɔlɔfɔlɔ ta ninnu i b'a bɛɛ ye bonne nouvelle i b'a bɛɛ sɔrɔ i b'an ka dɔnkili ninnu bɛɛ dɔnkili kɔrɔba ninnu i b'u bɛɛ sɔrɔ yen même an balimakɛ fasa min kɛlen bɛ ka réseau minɛ Tijani Koné Lagare fasa ninnu i b'a bɛɛ ye tabarikala mais an bɛ segin ka don tuguni an ye dɔɔni kɛ kuma la an bɛ a ɲini zikiri Musafu fɛ a k'i kan fili Lalabi walima Fatimatu Zahraw fasa ye ni wagati n'a ka se k'an lajɛbagaw k'olu tulo kɔni lanisɔndiya Fatima Zahraw arasulu di musube ɲɛ Fatimata Zahraw arasulu di musuni musulumanga Fatima Sedina Mamadu di musuni musumanga Fatima Sida Kadijatu di musuni musumanga Fatuma Amba Aisha di Fatuma tube musubenya Fatuma ta Imamu Aliyu furu masani mamanga Fatuma Ali Silame musubenga Fatuma tula degede Fatuma Ali Mumini musubenga Fatuma tula dege kewale Fatuma Amba Fatima juwe Kurana edogo koloka Albatulu Sabalini lana ilila Fatuma Zahraw Kiradi musube ya oh mashallah zikiri Musafu Fatimatu Zahra a mangutu fɔra ka caya mais est-ce que dalema la k'a bɛ don min na i ko bi muso bɛ sɔrɔ min bɛ se k'ale senda a senda nɔ la fitiniya a ye gɛlɛya caman ye malgré le fait que Ala ka ciba denmuso kun don malgré le fait que Seydina Ali furumuso kun don a ye degun caman ko furuso la est-ce que an bɛ wagati min na i ko sisan mɔgɔ bɛna se k'i senda a la a senda nɔ la fitiniya a ka degun kɛlen yelenw na wa bon
ni y'a ye dɔnkili in kɔnɔ an b'a fɔ n ko mɔgɔw kɛ silamɛmuso bɛ ka Fatima Zahraw ladegi kɛwale la dɔ wɛrɛ tɛ quoi a kɔrɔ ye mun ye mɔgɔ ladege o kɔrɔ ye mun ye i tɛ se k'a ka kɛwale bɛɛ kɛ mais kɛwale ɲuman dɔw b'a la i bɛ se ka olu kɛ i n'a fɔ mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ ladegi a ka kɛwale bɛɛ la mais a ka kɛwale dɔw bɛ yen i b'olu ladegi a muɲuna ka sabali cɛlasigi la donc an balimamusow ni an dɔgɔmusow n'an kɔrɔmusow olu bɛɛ bɛ se k'o kɛ Fatumata Zahra a ma sɔn a ka furunafolo c'est-à-dire que ale de kɛra muso ye min ka furunafolo yɛrɛ a ma se k'a sɔrɔ a gɔrɔ a ka furunafolo c'est-à-dire kabako do quoi n'i y'a f'i ye i tɛ se ka d'a la c'est-à-dire que ni ɲɔgɔnna valeur b'a la mais nafolo ma don a la a ka furu nafolo la quoi a y'o de hakɛ ɲini a ko alikiyama jɔ don n y'o hakɛ ɲɔgɔnna ɲini Alakira mantonw musomanw cɛla minnu bɛ yen n'olu sɔnna furu labatoli ma ka furu degun kun ka furu tɔɔrɔya kun n y'a ɲini Ala fɛ alikiyama jɔ don mana gɛlɛya ne Fatumata Zahraw ka furu nafolo o hakɛ ɲɔgɔnna o kɛ double k'a di an k'o ta Alakira mantonw na ka don n'olu ye arijinɛ kɔnɔ. Oh mashallah. Bon ne fɛ mɔgɔ min sera ka kariya ka nin bɛɛ kɛ donc mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'i bɛ se ka kɛ Fatima ye mais i bɛ se ka Fatima ladegi a jogo dɔw la i y'a faamuya Fatima tun tɛ sɔn ne ma a tun tɛ sɔn k'a cɛ kɔrɔfɔ a tɛ sɔn k'a cɛ ka nasɔngɔ tigɛ bon Fatima tɛ sɔn k'a fɔ bon ka nkalon tigɛ a cɛ ye k'a fɔ denmisɛnninw bɔra ka taa yala diɲɛ fɛ ka nkalon tigɛ cɛ ye non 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 u taar'u tɔntɔn dɔ de fɛ yen u taar'u bɛnkɛ de fɛ Fatima ma deli k'o kɛ Ali la donc ne hakili la silamɛmuso bɛɛ bɛ se k'o ladegi i y'a faamuya donc alhamdulillah ayiwa ne balima minnu bɛ yen nɔ k'an janto dɛ Fatima Zahra daba dɔ de yɛlɛ an ye jɔ don na ni maa minnu sera k'u yɛrɛ koron ka don da dɔ fɛ hali n'a ma se ka kɛ an ka ladege la privilège dɔɔni bɛ k'an ye an bɛ bonus dɔɔni sɔrɔ Ala ye masa min a bɛ hinɛ i n'a fɔ silamɛya fana ma dabɔ gɛlɛya kama diinɛ man t'o kan a bɛ continuer jamukan fɛ mais Zikiri Musafu Ala ka hinɛ Lalabi la amina yarabi lien dɔ tun bɛ ni Gawusu Berete cɛ wa Gawusu Kalilu Berete Koɲana karamɔgɔ denkɛ professeur lien tɛmɛ ne n'a cɛ Lalabi tun ye mɔgɔ de ye dɔrɔn c'est-à-dire kabako b'a la quoi o kɔrɔ Ala ye mɔgɔ minnu lana u ka waati kɛli kama quoi Musafu ni Lalabi ye ɲɔgɔn dɔn fanisere ka di bɛɛ ye mɔgɔ min bɛ hinɛ mɔgɔw la ka mɔgɔw sɔn a ka di bɛɛ ye e ma ye n'i b'a fɛ ka kɛ mɔgɔw ɲɛmɔgɔ ye ka i b'a fɛ ka k'i ka jamana wura i b'a fɛ ka k'i ka jamana masakɛ ye i bɛ parti créer k'i bolonafolo bɔ k'a di mɔgɔw ma i bɛ diɲɛ mɔgɔw ta kɔ wala n'o kɛra mɔgɔw bɛ k'i fɛ donc fanisere ka di bɛɛ ye Lalabi donc vraiment an bɛ se ka Ala de deli Ala ka yafa an ma a y'an ko kisi min Ala ko nɔgɔya anw n'a bɛ taa jɛ ma Ala ko fɛnɛ nɔgɔya bon vraiment Lalabi tun ye n ka mɔgɔ ɲɛnamaba ye maliyɛn bɛɛ ka maa ɲɛnama don dɔnkilidala bɛɛ ka maa sɛbɛ tun ye Lalabi ye ale ma dɔnkilidala bɔ dɔnkilidala la quoi mais n'i y'a ta k'a lajɛ Lalabi saya a kɛra choc ba de ye an ka jamana kɔnɔ maa camanba ma mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la Zikiri Musafu i y'a nouvelle ya sɔrɔ yɔrɔnin wagatinin min kama a y'i kɛ cogo di voilà bon sisan a digira n na mais bamananw ka kuma do ko nson sigilen don ni welewele da ye quoi a bɛ deli ka dɔnkili dɔ fɔ arajo la ko ne ka dɔnkili in da ale la o kɔfɛ a ye kɔlɔnkɔnɔ bama dɔnkili Lalabi yɛrɛ de y'a da k'a to émission na arajo la k'u ka enregistré k'a ci ne ma ko ne ka dɔnkili in da la quoi ne ye dɔnkili in da la k'a ci a ma a ko ne ma ko n terikɛ quoi i teliya an kɛ ɲɔgɔn ye ne ye fiɲɛ de ye n tɛmɛtɔ don quoi Allahu Akbar bon yarɔ kabako don quoi o y'a sɔrɔ i n'a ye ɲɔgɔn ye ka tɛmɛ o y'a sɔrɔ dɔnkili fɔlɔ in dara f'a ye a ye mobiliw di ne ma a ye fɛn caman kɛ n ye mais dɔnkili filanan in de la sisan n'a ye nin fɔ kɛ ne y'a da a ko ne ma ko ne kɛ n teliya ka na an kɛ ɲɔgɔn ye ale ye fiɲɛ de ye quoi a tɛmɛtɔ don maintenant o de kɔfɛ ne ma se ka taga a bɛnna ni n ka tournée dɔ ye donc a taara a ko n ma ko bon k'a bɛ ka taa seli la Kunjana n'a seginna ka na a bɛna kɔlɔnkɔnɔ banba a bɛna a jansa
parce que ko tɔgɔ minnu ka d'ale ye dɛ ne bɛ to k'olu de fɔ dɔnkili la ale ma o de y'ale yɛrɛ fɛngɛ quoi a taara o de la donc ala ko bon a tɛ ɲɔgɔn ye bilen c'est fini quoi. Allahu akbar. Voilà. A dun tun ye message lase. Oui a vocal yɛrɛ mɛnna kun kosɛbɛ mais u tilala k'a effacer a y'a dɔnkili da fo ne yɛrɛ ko a ma ko a ko professeur n n'a tun fɔra k'i balo bɛ kɛ dɔnkili da la fo n'i tun tugura ne ko sinon kɔngɔ tun b'i sɛgɛn dɛ. Ayiwa Zigiri Mustafa Lalabi hommage kama a ka di an ye i k'i kan fili n'a fɛnɛ fasa ye k'o kɛ tasibila ye a ye a n'a kanubaga kelen-kelen bɛɛ lajɛlen. Mashallah a diyara n ye nin yɔrɔ la n bɛ Lalabi ka famille bɛɛ fo k'a denw fo k'a musow fo k'a balimaw fo k'a ka kalanden bɛɛ Lalabiya bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n b'u bɛɛ fo vraiment tiɲɛna Lalabi fatulen u y'a yira k'a fɔ k'u karamɔgɔ a ka d'u ye u y'a kanu a ɲɛna a salen kɔfɛ fɛnɛ u y'a kanu ne b'u fo ka Mohamed n'a dɔgɔninw fo ka ala kɛ hɛrɛ k'an n'u ye. Lalabi ni wula Gawusu Kalilu ye ɲanama ye Lalabi ni wula Lalabi le ɲanama ye hinɛ mansa makari mansa fani seereya mansa Gawusu Kalilu ye ɲanama ye ale le ye lɔnni sɔrɔ ka hinɛ a ka bonya sɔrɔ ka hinɛ a ka tɔgɔ sɔrɔ ka hinɛ ka nafolo mara ka hinɛ cɛw cɛ Lalabi Gawusu Kalilu ye ɲanama ye laturudalaw fara ɲɔgɔn kan a kelen bɛ ye pirifu ye Lalabi ni wula Lalabi le ɲanama ye. Wow. An b'a fɔ nin yɔrɔ in na Zigiri Lalabi ale bi diɲɛ yɔrɔ min na bi walima an bɛ se k'a fɔ a bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ tiɲɛ so ala ka saya kɛ a ma lafiya ye ala k'an yɛrɛ ɲa ka taa do kɔnɔ jɛmukan a bɛ ka sɛnsɛn ka se a kuncɛma yɔrɔ la an bɛ ɲininkali damadamani lase an ka invité ma ka jɛmukan datugu Zigiri Mustafa i b'a dɔn i mana kɛ baara la cogo o cogo fanu de b'i la kanubagaw de b'i la folikan jumɛn b'i bolo ka taa i kanubagaw yɔrɔ ani i ka fanu olu yɔrɔ. Ne bɛ n kanubagaw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu bɛ Mustafa wele su ni tile Mustafa ye nin dɔnkili in da a diyara anw ye an b'i fo an b'i ka dɔnkili télécharger an b'i ka dɔnkili lamɛn an b'i barikada n'a ye k'a yira ne la ka fɔ ne bɛ ka ala kira fasa min da ne bɛ ka ala kira somɔgɔw ni ala kira ka sahabaw minnu da ani ne bɛ ka maa ɲuman minnu kofɔ olu de bɛ k'a yira ne la ka fɔ maa ɲuman ninnu de ka di olu ye parce que n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna gbɔngɔn durula tɛ n dɔrɔn fila de bɛ dugu ma i y'a faamuya donc n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna dɔnkilidalaba tɛ lamɛnnikɛbaw de b'i la minnu ye bɛ ne lamɛn n'u bɛ n ka dɔnkili télécharger ka n ka dɔnkili diya dɔn u bɛ n wele su ni tile kuma dɔ la dɔw yɛrɛ bɛ n wele u tɛ n sɔrɔ vraiment n b'u bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'aw yɛrɛ fo aw fo k'aw barikada aw ka plateau ɲumanba in k'aw fo kosɛbɛ aw minnu sera ka hakili ɲuman sɔrɔ k'anw wele sunkalo in kɔnɔ k'a fɔ ko a mana kɛ cogo cogo ninnu fɛnɛ ye silamɛya dɔnkili dabaga dɔw de ye bon an bɛ silamɛya ka wagatiba dɔ kɔnɔ n'o ye sunkalo ye wa normalement ninnu kan ka wele nin waati in na u ka se ka silamɛw la nisɔndiya hali n'a sɔrɔla silamɛw degunnen don kɔngɔ ni minɔgɔ fɛ nin waati in na mɛ u bɛ k'a kɛ jɔn de kosɔn Allahu subhanahu wa ta'ala kelen pe a bɛ kɛ k'o de kosɔn donc an b'aw yɛrɛ fo la kosɛbɛ a ɲini ala fɛ ala kɛ hɛrɛ k'an n'aw ye a ka plateau yarabi ala ka sankɔrɔta ala kɛ daraja k'an n'aw ye n'ala sɔnna Mariam tɔgɔ ka juru b'an na an kan ka Mariam tɔgɔ fasa da il le faut inchallah Fatimata fasa da o ye cɛ sinon Mariam tɔgɔ fana musobaw ye tiɲɛ tɛ kuranna yɛrɛ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ala ye cɛw tɔgɔ la sura nata la ni cɛ in tɔgɔ ye suratu Ibrahima bɛ yen suratu Yusufu bɛ yen mais muso bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ala ye Mariyama fana kelen bɛ tɔgɔ la sura ni nate kuranna a kelen dɔrɔn an tɔgɔ da o de la donc u ka juru b'an na an ka juru b'an na o ye faveur belebeleba ye maintenant fɛ ka dɔn Zigiri Mustafa baara kura dɔw bolo dalen b'i bolo n'o bɛ tali kɛ projet la nka kosɛbɛ Musa bɔra sisan ka baara kura dɔ bila nin sunkalo in yɛrɛ kɔnɔna na a bilali yɛrɛ ti 2 semaines bɔ ten kosɛbɛ an ye ala kira fasa dɔ da o kɔfɛ fɛnɛ baara kuraw bolo dalen b'an bolo ni sunkalow tɛmɛna avènements caman b'an bolo an kan ka tournée dɔw fɛnɛ kɛ n'ala sɔnna ma inchallah sɔmi bilala titiri kira kanu
kira kanu kan ye kira kanu n'an ye kira kanu an tɛ nimisa quoi n'i y'a kanu i tɛ nimisa n'i ye kira kanu i tɛ nimisa n'i ye fɛn fɛn kanu n'a a position yɛlɛmana dɔɔni dɔrɔn i dusukun bɛ tɔɔrɔ n'i ye muso kanu a ka cɛnya fɛ ni ɲɛda commencera ka faso n'i y'a ye dɔrɔn ko ɲiw commencera ka bɔ cɛ i to ka énervé yɛrɛ ma hali sa a b'o fɛnɛ cogo la ni muso fɛnɛ ye cɛ kanu mais n'i y'a ye cɛ kunsigi commencera ka jɛ cɛ ko bɛ ka a taamacogo bɛ ka jɛgɛ cɛ muso yɛrɛ bɛ to k'i ɲɛ duuru ko de ka kɔgɔ bɛ ka yɛlɛma dusumangoyaw bɛ na voilà mais n'i ye kira kanu i tɛ tɔɔrɔ i tɛ nimisa la quoi voilà an y'o de dɔnkili bila ayiwa alhamdulilayi Zikiri Mustafa kanubagaw a ye taa ka YouTube sanfɛ joona a ka taa taper ko kira kanu a y'a fɔ cogo min n'i ye kira kanu i tɛ nimisa sabula ale kanu de ye kanu jɛlen ale tɛ falen ale tɛ furase ayiwa ɲininkali laban o tɛna kɛ dɔwɛrɛ ye Mustafa yalima jatigiw b'i la wa i n'a fɔ maa dɔw bɛ yen minnu yɛrɛ kɛlen don k'a fɔ an ye Mustafa an y'i kanu an b'i dɛmɛ sans condition kosɛbɛ o caman bɛ Mustafa la ka dédicace fitinin kɛ ka taa o fana yɔrɔ ni wagati na jatigiw caman bɛ n bolo minnu bɛ n dɛmɛ nin baara in na n y'o de fɔ n ko tɛ san sɔrɔ juru kɔ n'i y'a mɛn i ɲɔgɔnna gɔngɔn duuru la tɛ dugukolo ma i dɔrɔn fila de gwengwenen b'a la yen donc dɔnkilidala sɛbɛnyɔrɔ y'a kanubaw de ye jɛgɛ fanga ye ji de ye donc Musa fanga ye a dɛmɛba ni a kanuba ninnu de olu de b'an dɛmɛ donc an tɛ se ka kɛ sababu jugu ye olu ma an tɛ se ka kɛ fitiriwale ye olu ma an b'olu fo u bɛ an dɛmɛ ka a bɔ nafolo min na u b'a kɛ Ala yɛrɛ de kosɔn mɔgɔw bɛ depuis Ala y'u dan ma deli ka dɔnkili da u la m'u tɔgɔ fɔ hali n ka dɔnkili kɔnɔ mais kira fasa kama ani kira somɔgɔw fasa kama ani waliyu fasa kama Gawusu Kalilu Berete fasa filɛ la bi fasa cɛ ye ne wele Nangala sɔn Musa Berete ka Nangala Solaka bɛɛ fo Musa kelen bɛ tɔgɔ la a n'a fa Adama Berete a ye ne wele a ko dakurunya 3 dɔrɔn de bɛ dɔnkili kɔnɔ o de ka di ne ye n b'a fɛ i k'o dakurunya 3 fɔ ne fa ye n y'o dakurunya 3 jansa 3 millions na k'a d'i ma a ko i b'a fɔli min kɛ ko hinɛ mansa ani magari mansa ani fanisereya mansa n'o fɔ ne fa ma i k'i kɔ don ka taa Bamakɔ ma dɔnkilikɛla ɲini i fɛ a ye ne déplacé ne taara Nangala so n'i tɛmɛna Kɔlɔnjɛba la i bɛ se Kajana n'i bɔra Kajana dugu in sirafara bɛ yen Nangala so i bɛ taa Nangala so ne taara ka taa an sigira an ye baro kɛ alhamdulilayi n ye dakurunya 3 in fa ye a ye 3 millions ta k'a di yan ka tila ka n ka fɔlikɛlaw bɛɛ sɔn bonya caman na a y'a kɛ mun kosɔn parce que i b'a sɔrɔ ne ye dɔnkili min da ale yɛrɛ fɛ dɔnkili ye kabakoba ye nin kumakan in de da ale de fa kan o ye dugawudenya de ye o n'a ɲɔgɔnna caman Fatumata tɔgɔ ka barika Aisha tɔgɔ ka barika Aminata tɔgɔ an ba Kadijatu tɔgɔ bɛ ten n b'o de f'i ye Mariam tɔgɔ ka juru bɛ n na ani Hawa tɔgɔ ani Zeyinabu tɔgɔ n'Ala sɔnna ma mais an da bɛna se o bɛɛ ma inchallah tabarikala o b'a yira an b'an sigi k'an jigi da kan ko an bɛ projet kɔnɔna la Mariam tɔgɔ an bɛ Zikiri Mustafa ka projet kɔnɔna la an kana to k'a ka foyi rater dɛ on sait jamais a bɛna bila wagati min surprise bɛ se ka ye kow la ayiwa jɛmukan bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la an b'a fɔ bi an ka zikiridalaba de tun bɛ ɲɔgɔn bolo Zikiri Mustafa Sidibe an masala kosɛbɛ a ye fɛn caman fɔ a ɲɛna Zikiri Mustafa a y'a yira n na k'a fɔ a bɛ kungow kɛ ni aw mago bɛ a la kungoyaw la a bɛ se ka taa ɲini a ka réseaux sociaux olu sanfɛ ni o ma kɛ a bɛ se ka ɲini ni nɛgɛjuru sira minnu ye a yɛrɛ bɛna tila k'a da don olu la ka olu fɔ an ɲɛna k'a fɔ ɲɛna jɛmukan bɛ bila lundi au lundi 18h Mali kunnafoni TV ka plateforme sanfɛ surtout sur YouTube a ye taa joona a ka taa jɛmukan lajɛ aw tɛ nimisa o kama an b'a ɲin'aw fɛ n'a taara lajɛ a ka abonné a ka partager k'a aimer o fɛnɛ bɛ fanga d'aw ma a ka tila ka taa an ka mawulelen fɛnɛ ka plateforme sanfɛ a ka taa fanga di a fɛnɛ ma ka d'a kan an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de ka tila k'a yira u la fana k'an ka juru bɛ Zikiri Mustafa la a kana ɲinɛ an kɔ dɛ sinon a bɛ kɛ harcèlement ye donc ni wagati in na Zikiri Mustafa ka d'an ye k'i ka nɛgɛjuru sira ani sɔrɔ cogo wɛrɛ minnu b'i la i k'olu fɔ an lajɛbagaw ye ayiwa ni mɔgɔ min b'a fɛ ka Mustafa wele ka Mustafa lasɔrɔ i bɛ n wele n ka téléphone numéro la Orange est 76 29 17 47 voilà 76 29 17 46 o y'a ka 47 o y'a ka 45 ou 47 47 voilà 47 tile ka kalan dɔɔni o y'a ka Orange Malitel fana bɛ yen Malitel bɛ yen ni mɔgɔ min mago bɛ n na Malitel la i bɛ n wele 66 03 encore 14 voilà ni fila numéro ye numu tɛ se ka numéro sugu sɔrɔ a ka Orange 76 29 17 47 Malitel 66 03 14 a kana wele ka kuma caman kɛ dɛ
baaraw kɔnɔna la ani cisɛbɛw la duwawu fana olu ti basi ayiwa an b'a fɔ ne bɛ dansigi an ka bi jamukan na ka jamukan datugu an b'a laɲini kɛ an ka bi maa welelen fɛ a ka dédicace fitinin kɛ an yɛrɛ ka studio belebeleba tɔgɔ la Mali kunnafoni ka jamukan datugu o bɛ diya an fana ye kosɛbɛ. Ok a diyara n ye Mali kunnafoni ni kɔni maliyɛn bɛɛ kan ka a ɲini k'i sɔgɔ nin TV in kan tiɲɛ don parce que n'a fɔra ka fɔ ko Mali kunnafoni ni Mali ka di ye i b'a ɲini de i ka Mali jamana kunnafoniya bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na i b'a ɲini teliya la k'i sɔgɔ olu de la donc an b'o fo kosɛbɛ alhamdulillah n'i ye dɔnkilidala wele kɔni wajibi a kan a seko ye min ye a b'o fɔ Mali kunnafoni mɔgɔw ye mashallah Abdullahi wolode kira ɲɔgɔnda ala kira ala Mali kunnafoni ɲuman don ala kira ni mako bɛ fo la o bɛ sɔrɔ nin kɛnɛ kan ala kira Mali kunnafoni aw man ni TV ye ala kira silamɛw ka kunnafoni o bɛ sɔrɔ nin kɛnɛ kan ala kira jamana kunnafoni o bɛ sɔrɔ nin kɛnɛ la ala kira an Mali kunnafoni anw b'aw fo la de a bari ka bonya la Mali ye jama ye ala kira waraba mana bɔ kabo cɛtɔw bɛ siran Mali kunnafoni nana cɛtɔw sɛwala kosɛbɛ an b'a fɔ an ka mɔgɔ weleli ma i ni ce i nana an ka kɛnɛ kɔnɔ ala ka ni sara ala ka projet bɛɛ lajɛlen jidi ala ka carrière kɛ ka san sɔrɔ ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan ni ne bɛ nasigi kɛ bi jamukan na aw kan bɛ à la prochaine inchallah